balimakɛw ni an balimamusow an bɛ Ala fo san 2022 o kuncɛ la san 2023 o bɛ k'a kunbɔ an bɛ barika da Ala ye a ka marali kosɔn san tɛmɛnen kɔnɔ ka an jigi da kan ko san 2023 kɔnɔna na ale na taa ɲɛ ka an mara ka duba an ye ka an ni an ka guwaw mako ɲɛ an bɛ se k'a fɔ i n'a fɔ kira Ezayi y'a fɔ cogo min na Ezayi sura 9 verset 5 la ko den dira a ma denkɛ bangena a tɔgɔ na da ko ladiba ɲɛjiraba a tɔgɔ na da abada fa Ala sebaya bɛɛ tigi hɛrɛ kuntigi o hɛrɛ kuntigi tɔgɔ de la an bɛ a fɔ aw ye ko aw sanbɛ Ala ka an dɛmɛ Noël seli ka tɛmɛ hɛrɛ la Ala ka an dɛmɛ ka don sankura san 2023 la ani o san 2023 o hɛrɛw ka caya ni a kɔnɔgankow ye an b'a fɔ aw bɛɛ ye ko aw sanbɛ an matigi Yesu Krista tɔgɔ la amina.